Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki I k'a dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar Sidiki a bɛ jamana kunnafoni de maana sɔgɔmada in na I k'a dɔn an sigira ni ka ɲɛsin Mamutu ma ale de bolo bɛ nɛgɛw la an n'ale de bɛ jɛ ka ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ a diya n'a koya a wuli ka jɔ n'a cɛsiri Mamutu Kamara n'ale ye yamaruya di Boubacar Sidiki an fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnfura min ni min kan ka kalan an y'o kuma fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an y'o tilan an ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a tɔ tora Mamutu kɔni ka yamaruya di an k'an kɛ kunnafoni kan karamɔgɔ dɔ tun kɛra ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki Boubacar Fin même bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matin sɔgɔmada Boubacar Sidiki I k'a dɔn politiki tɔ kɛra n balankolon ye Boubacar Sidiki n'i ye jateminɛ kɛ Mali politiki tɔnw na ka jateminɛ kɛ Mali politiki baaraw la ani politiki kɛbaaw Boubacar Sidiki I b'a dɔn ko kɛn bɛ bilikan boli ye sabula I mɛn o mɛn boli la I bɛ taa cun ni mi jɔ kɛlɛw siga t'o la min ye Musa boli ye Musa a ko bi jateminɛ de kan ka kɛ Mali politiki ko la Boubacar Sidiki miyɛtɔ ka kuma tɛ min na sogo bosɔrɔ la n'o a bɛ waati jan bɔ anw zomina Mali politiki ko la politiki baarakɛbaaw ani politiki kɛbaaw Boubacar Sidiki k'a dɔn k'a fɔ bilikan boli don a ko n'i ye politiki tɔnw da k'a lajɛ n'a y'i bɔ a bɔ politiki tɔn kelen na walima fila Boubacar Sidiki a politiki tɔn bɛɛ lajɛlen nujuru bɛɛ maa min ye ngana ye tɔ kɔnɔ maa min makadi maa min bɛ ni sebaba ye tɔn bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu da fɛ Boubacar Sidiki n'o tigi bɔra ye don o don walima o bɔra Boubacar Sidiki k'a dɔn tɔ bi yara I ko musokɔrɔbanbugu sɛbɛnnikɛla ko o misali ka nɔgɔ o ye nɔgɔya da ye a ko politiki tɔ dɔ bɛ yen Boubacar Sidiki o yɛrɛ tɛ diɲɛ bilen koyi o tɔ kɔni banna k'a effacer sabula tɔn in sigira sen kan san 1994 ni hakili bɛ tɔn in na a tɔn in bɔra ADEMA PACJ de la a tɔn sigibaa kun ye Ala ka hinɛ Mahamadu Lamini Tarawele Mahamadu Lamini Tarawele juillet kalo dɔ tile 21 san 2007 I k'a dɔn Bamakɔ yan Boubacar Sidiki I k'a dɔn gɛlɛya nana don ani tɔn bajuruba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ADEMA ye a ka kuma tɛ minɛ a hakilina tɛ minɛ Boubacar Sidiki I k'a dɔn sɔsɔli ani ɲɔgɔn ɲininka u nana bɔ ayiwa ani tɔn ni ɲɔgɔn cɛ a ye Ala minɛ ka waa wɛrɛ Boubacar Sidiki I k'a dɔn nka n'i ye o tɔn in da k'a lajɛ bi a to a yɛrɛ tɛ fɔ bilen diɲɛ na sabula min ye ɲɛmaa ye I k'a dɔn miiriya kɔni ko banna pelekete o sudu sɛbɛnnikɛla ko wa o bi tɔn damadɔ fana nɔfɛ bi Ala ka hinɛ Soumaïla Cissé min ye Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita la Ibrahim Boubacar Keita ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra o tɔn kelen de la min ye ADEMA ye Boubacar Sidiki I k'a dɔn démocratie ye ɲɔgɔn sɔsɔ ye I k'a dɔn a bɔ démocratie ye ka ɲɔgɔn kunnafoni I k'a dɔn n'i ma sɔn d'a ma n bɛna ni hakilinaw ani jatew de ye I ka se k'a ɲɛdɔn Boubacar Sidiki n'o bɔra tɔ kɔnɔ ka ban I k'a dɔn a gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko maa fɔlɔ min fana ye wala sɛmɛ nin cɛ fila in na I k'a dɔn san 2003 o kɛra o taara bange URD la Soumaïla Cissé I k'a dɔn n'i ye URD yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a dunama in kama min do a bɔlen bɛ min ma ka di se bɛ min ye jama bɛ sɔn ka tugu maa min kɔ Soumaïla Cissé kelen don tɔw kɔni kɛra n balan ye ni ka tugu a nɔfɛ Boubacar Sidiki I k'a dɔn ayiwa min kɔni ye URD a dunama in kama u nana manjaba sɔrɔ ka sangaba sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sigilen kun dun n'a ye ayiwa Soumaïla Cissé kɔni ka masakɛya I k'a dɔn Ala yɛrɛ kelen kɔ a tun ɲɛnabɔlen don Boubacar Sidiki nka Ala b'a sagoya la sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn fana ma mɛn san 2002 Boubacar Sidiki I b'a ye k'a fɔ wulikajɔ nana boloda min ye Soumaïla Cissé a kelen k'a ka parti sigi I k'a dɔn jamakuluba den de nana tugu a nɔfɛ wulikajɔ bolo kan Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn diden hali bi an n'ale don n'o ye ADEMA ye Ala ma hinɛ Ibrahim Boubacar Keita la Boubacar Sidiki I k'a dɔn vote minnu kan ka boloda san 2002 I k'a dɔn bɛn ma kɛ min ye cɛsiri ni wulikajɔ ye maa caman kɔni k'u ɲɛna dunama in kama Alifa Umaru Konare ale de kun ye président ye n'o bɔra don o don cɛ min bɛ ADEMA kɔnɔ ni masaya bɛnnen don a la n'a n'a ɲinini ka kan ni jama bɛ sɔn ka bɔ a nɔfɛ ni jama bɛ sɔn k'a dɛmɛ o ye Ibrahim Boubacar Keita ye nka min kɔni kun ye ADEMA cɛbalen caman ye olu kun jɛnnen don n'o ye Boubacar Sidiki o laban taara kɛ gɛlɛya ye
gɛlɛya min kɛra sababu ye jɛkulu bolofara min bɛ n'o ye CMDT i k'a dɔn o baarakɛla minnu kun bɛ n'o y'a cadre ye olu ni bana ayiwa Ibrim Boubacar Keita la Madame Si Kayatu So a n'a furukɛ Ousmane Si Ali Nuhu Jalo Soumaïla Cissé ka taa se n k'i ɲininka ayiwa o den nana kɛ sababu ye gɛrɛntɛ barika bonyana fo kana kɛ sababu ye RFM yɛrɛ ka sigi sen kan sabula don Ibrim Boubacar Keita Ala ka hinɛ a y'a ka dulokiba kɔ bugɔ maa minnu b'a kanuna ani minnu y'a dɛmɛbaaw ye olu fana tugura nɔfɛ RFM fana sigicogo filɛ a don cɛ kelen min kun bɛ fanga na Amadou Toumani Touré n'o kun dɛ maa si den kelen kun de min bɛ se k'i kɔ a da IBK la dunama in ka ma fanga sɔrɔli la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'i ma kɔrɔtɔ Ala b'i wasa i k'a dɔn wulikajɔw nana boloda fo san 2013 i k'a dɔn Manden masa Ala nana fanga nɔgɔya ye nka dunama in kama i k'a dɔn gɛlɛya kɛra kosɛbɛ fanga in ma ɲɛ a bolo min ye URD ani RPM Boubacar Sidiki n'i y'a ta k'a lajɛ jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ɲɛmaaba fila min bɛ n'olu de kun ye ayiwa tɔgɔtigiw ni ayiwa i k'a dɔn ayiwa fɛntigiw ye n'o ye Soumaïla Cissé Ala k'a hinɛ ani Ibrim Boubacar Keita ninnu kɔ donnen ka bɔ parti la parti kɛra fala ye a fala yɛrɛ dalen bɛ kɛnɛ kan sabula bɛɛ b'i disi gosi ne de ni ɲɛmaaya ka kan ne de ni nin ka kan Boubacar Sidiki k'a dɔn maa tɛ yen min bɛ se ka kuma parti in kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn k'u ka kumakan lamɛn ni k'a t'u ta la Boubacar Sidiki o b'a jira k'a fɔ Mali parti ko Mali politique ko a bɛ maa kelen de nɔfɛ n'o kɔni bɔra yen don o don Boubacar Sidiki k'a dɔn tɔ bɛ daakolon di k'a filenkolon di nka n'i ye kow ta k'u lajɛ hali sɛbɛnnikɛla m'o fɔ Boubacar Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra parti min na o de ye Adema ye Adema dun balolen don dɛ Boubacar Sidiki sabula ni Adema ta k'a lajɛ maa kelen tɛ Adema kɔnɔ k'a fɔ nin de ye ŋana ye nin de bɛ se ko la ni nin tɛ Adema yɛrɛ tɛ bɔ a nɔ na o cɛ tɛ yen Boubacar Sidiki o de kɛra sababu ye Adema a ka si jan sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko parti wɛrɛ bɛ yen ka k'o ɲɛ i n'a fɔ Sinidi Faso Yiriwatɔn Maître Muntaka Tall Bamundaga ka taa se ADP Maliba Aliou Boubacar Diallo ka parti Sadi Yawuru bi kungo dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko Asma CP Ala ka hinɛ Soumaïla Boubé Maïga o ka parti Boubacar Sidiki ninnu kelen-kelen n'a fɔ bɔ filɛ ka taa fara min ye ayiwa parena Cɛbilen Darame ka parti Boubacar Sidiki ni yakili b'a la nin bɛɛ lajɛlen de fana fosi ka bɔ ayiwa parti wɛrɛw la parti minnu fɔra i n'a fɔ ayiwa ɲɛfɛla la a ko n'i ye misali ta Bamundaga ka min y'a ka parti ye Sinidi Faso Yiriwatɔn Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ ŋana caman de fana samana ka b'o la i n'a fɔ parena ka taa se dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ma ninnu bɛɛ lajɛlen de yɔrɔ la ka bɔ Sinidi la Boubacar Sidiki nka min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye a kɛra sababu ye ka nimakaranba de don ayiwa Sinidi Faso Yiriwatɔn na nka n'a ta bɛɛ Sinidi Faso Yiriwatɔn o fana balolen bɛ hali n'o y'a sɔrɔ a kuntala ma jan Boubacar Sidiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bila ɲɔgɔn na ye ani ayiwa disibaya a bɛ k'u disitigiw de la Boubacar Sidiki sabula parti politique minnu bɛ yen n'i y'u ka ɲɛnamaya a n'u ka ayiwa hadamadenya kuntala jateminɛ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ a dulonnen bɛ cɛ kelen de la pewu o cɛ kelen n'o bɔra yen don o don parti i k'a dɔn a bɛ nimakara daminɛ a ko RPM min ye ayiwa URD Boubacar Sidiki ŋana minnu b'a kɔnɔ bi maa t'u la ko i bɛ se k'a fɔ nin ye cɛ jɔlen ye Boubacar Sidiki o de laban t'an bɛ wolo i k'a dɔn saratigiw fɛ yen don o don kiiri bulo don o don ɲɔgɔn buru jaafu don o don i k'a dɔn ɲɔgɔn nanini ani gundow fɔli o laban o laban Boubacar Sidiki i k'a dɔn ni kiiriw kɛra k'a fɔ kiiri ma ja min na o laban bɛ wala sɛmɛ ka bɔ parti kɔnɔ ka taa dɔ wɛrɛ kɛ n'o kɛra parti a fanga ma ban wa sɛbɛnnikɛla k'a wa k'i ka sigi n'o ye min kɔni ye nin parti ninnu ye RPM fara URD kan u fanga bannen k'u jasi u n'o man ja bilen a tɔ ye don kelen ko ye Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye Asma ta k'a lajɛ Soumaïla Boubé Maïga don min a bi fanga na premier ministre don maa joli de bɔra a ka parti la ka taa sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ a donna min kama a kun nana fangaba de sɔrɔ jamana kɔnɔ maa caman yɛrɛ kun ka miiri la i k'a dɔn président kɔni a fana n'o cɛ man jan Ala nana n'a ka n'a ye Boubé Maïga fana o fatulen filɛ Boubacar Sidiki a ka parti i k'i sigi k'a lajɛ yanni sɔnni cɛ i bɛ bɛɛ lajɛlen taatɔ ye kelen-kelen Boubacar Sidiki o kuma parti ko politique ko Mali kɔnɔ n delila k'a f'i ye n ko nkalon don tiɲɛ t'a la Mali ta in kɔni ye nkalon ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn si bɔn tɛgɛ kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le matin kɔnɔ sɔgɔmada
karamɔgɔ daba tungara le matin maaw ka fara fasirili jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten maanifin kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ ala kana maa kɛɲɛ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le nouveau réveil fasirili jɛkulu nin y'o ka maguwa ye kuma bɛ fɛn min kan o de ye CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma kabi janvier kalo tɛmɛlen tile 9 san 2022 ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ i y'a dɔn min ye CEDEAO ka ciden ye Goodluck Jonathan a bɔra anw ka jamana kɔnɔna tile fila taama ko yalima ko CEDEAO ma o bɛ mun nɔfɛ anw ka jamana marabaaw bolo de ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i y'a kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko kabi août kalo tile 18 san 2020 ka na bugɔ bi la i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ camancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye CEDEAO ka nin gɛrɛntɛ ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma o ko n'i ye o ko ta k'o lajɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman i b'a ye k'a fɔ min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye dɛ u t'a fɛ anw ka jamana a ka bɔ dingɛ kɔnɔna na ko yalima ko tajuru sara don wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i ye Goodluck Jonathan yɛrɛ ka taabolo ta k'a lajɛ ale kɔni a ye nali laban min kɔni kɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka camancɛla fanga ɲɛmaaw olu de tun ye wele bila a ma koyi a ka se ka na u ka sigi u ka kuma bawo min ye colonel Assimi Goïta ye ale y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen ye anw ka dayɛlɛn bɛ u ye u ka na taga n'a ka waati gɛlɛya minnu bɛ u ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ wa n'a ma ɲɛ fana k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi la n'o ye commission dɔ ye o kɔni bɛ baara la faso Maliba kɔnɔna na yan a ma se Goodluck Jonathan yɛrɛ a ka to ka pankuru ta ka na anw ka jamana kɔnɔ a b'o jɛkulu de ɲininka k'o bɛ dangan min na o jɛkulu kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ye n'i y'a ye o bɛɛ lajɛlen tola yen a ka wele ka na anw ka jamana kɔnɔ ani ɲɛmaaw n'o ye camancɛla fanga ɲɛmaaw ye o ka sigi u ka kuma dɔwɛrɛ tɛ fura de ɲinitɔla don an ka bana na kɔngɔɲɔgɔnya min n'o bɛ faso Maliba ni CEDEAO ɲɛmaa bulon ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka dakuru cogo min na o fɛɛrɛw de b'a la ka ɲini nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kun ye anw ka jamana camancɛla fanga ɲɛmaaw ye o kun y'a jira k'a fɔ k'a minɛ kalo 6 fo ka taa se san 5 ma o kɔni o b'a fɛ ka o kɔni ka camancɛla fanga n'o ye transition ye o b'a fɛ ka kolonkolon furancɛ kɔnɔna na ka kɔsa da fɛ i b'a ye ɲɔgɔn yew bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ ka kɛ min kɔni ni a kɔrɔfɔ kɔni t'a la ni k'a fili kɛrɛfɛ kɔsa da in na n'i ye Goodluck Jonathan ka taama ta k'a lajɛ anw ka jamana ɲɛmaaw n'o ye camancɛla fanga ɲɛmaaw ye u ye hakilina kura wɛrɛw ta k'u jira kɛnɛ kan u y'a daminɛ kalo 36 ka b'o la ka se kalo 24 ma n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Goodluck Jonathan ko ale bɛ fɛn min kɔni fɔ anw ka camancɛla fanga ɲɛmaaw ye min ye k'a minɛ kalo 12 ka se 18 ma o kɔni a tɛ se ka bɔ o kɔnɔna na wa min ye colonel Assimi Goïta ye a ko k'ale n'a ka gouvernement ka fara jamanadenw kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye a tigɛnkan sɔrɔ k'a fɔ o furancɛ min fana fɔlen filɛ Goodluck Jonathan fɛ o taabolo ninnu o tɛ anw ka camancɛla fanga ɲɛmaaw o t'u ka baara bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ o kɔnɔna na o kɔni farala kan k'a sɔrɔ ma bɛn ko la wa min ye da kɔni dayɛlɛlen don sanga n'a ka waati CEDEAO ka ciden n'a y'i kunda anw ka jamana kan da bɛ yɛlɛ a ye fɛn minnu b'a fɛ o ka fɔ a ye wa fɛn minnu fana bɛ anw ka camancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ olu fana bɛ o da a tulo kan nin ye kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ nouveau réveil kɔnɔna na fasɛrɛ jɛkulu ka wuli ka jɔ Balarjirigi ne bɛ bolo bugɔ ka don bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Wagadu ka sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 130 ye sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Ana Mari min ye Sumuntera ye Ana Mari Sumuntera ko Balarjirigi i k'a dɔn n'i ti fɛn min ɲɛdɔn i b'a ɲɛɲini Balarjirigi i k'a dɔn baliku n'i ye si hakɛ dɔ sɔrɔ i ka kuma fɔta i kan k'a dɔn i ka kɛwalew kan k'a dɔn mun dun ye dɔgɔtɔrɔ Adama Traoré bila nin viliba in na dɔgɔtɔrɔ Adama Traoré yɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Irima Kotem i k'a dɔn o président don Bagasiriki kuma ka di n ye wa yalima ngalon yɛrɛ de dilanli ka di n ye wa Bagasiriki i b'a fɛ ka mɔgɔw fili jumɛn in na jamana in dun bi dangan min na maa bila ɲɔgɔn na ni kuma langolo dɔw fɔli Bagasiriki a bi kɛ sababu ye ni ka funtɛnɛ don jamana kɔnɔ a bi kɛ sababu ye ka jamana don ɲɛ maɲaki ka k'i kan sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔtɔrɔ Adama Traoré yɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Irima Kotem ye min dɛ est-ce que ale de t'a la ka wuli ka jɔ kɛ min ye an ka téléphone ciliko sarako ko a da ka gɛlɛn Orange fa fɛ ani Malitel fa fɛ Balarjirigi i k'a dɔn a wa télévision so dɔ bɛ min ye a taara kuma o la kuma jara da i k'a dɔn a wa fo kuma porokotolen bɔra da min yɛrɛ nin tɛ tiɲɛ ye a ko cakɛda min bɛ n'o ye DEFA ye DEFA communication a ko Orange natɔ Mali kɔnɔ k'u bɛn'u sigi i k'a dɔn u ni
ni defa de nana defa yɛrɛ i k'a dɔn ayiwa a ɲɛmɔgɔw ye Sénégalikaw ye i k'a dɔn Orange de nana n'u ye Mali kɔnɔ u bi baara o baara kɛ u bɛ sugubulo kɛ k'a bɛɛ lajɛlen di awa ngi ɲininka defa ma sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔtɔrɔ Adama ye cɛkɔrɔbaya tulo kɛra la kosɛbɛ sabula a ye nkalon tigɛ nkalon min n'a tɛ se ka dilan abada le a ko n'i y'u kota k'a lajɛ ale ye kuma yɛrɛ min fɔ maa minnu bi Mali kɔnɔ maa minnu bi Bamakɔ olu ye nin kamalen fila dɔ defa yɛrɛ de tɔgɔ ye ko Jɔp ani Fal i k'a dɔn ninnu ye malidenw ye awa yɛlɛmako 4 na u bi Mali kɔnɔ kabini awa mɔkɛw ka taa bila ngi ɲininka u tulomasamɛw na ka n'a bila faw la ka n'a bila olu yɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen bangena Mali kɔnɔ Bakari a ko awa misali wɛrɛ min kɔni b'a kan nkalon da kɛnɛ kan defa sigira sen ka jamana in kɔnɔ san 1997 o donnama in kama ayiwa Orange min n'a tun bɛ fɔ a ma Icatel o ma se Mali la Bakari i k'a dɔn misali sabanan bɔ i ka Bamakɔkaw ɲininka ninnu ye den minnu ye jɔni y'u bange Bakari i k'a dɔn i na faamuyali sɔrɔ nka min kɔni ye welewele da ye Musafa Jɔp i k'a dɔn a ye welewele da kɛ ka ɲɛsin dɔnnikɛla kibarumaw ma kununko ka se ka dusumakasi kofɔ sabula a y'a jira k'a fɔ nin kuma lankolon fɔ ani nin nkalon fɔ Bakari i bi jamanadenw su ka taa bila jamanadenw wɛrɛ la Bakari i k'a dɔn tajuru sara tɛ ban Ala m'an kisira Bakari i k'a dɔn ko maa wuli don o don ka wuli ka sin ka taa bi olu ka walima k'u ka kow tiɲɛ ko dunanw don Bakari i k'a dɔn ɲɔgɔnna nkalonden min ye Musafa Jɔp ye Bakari n b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Adama ye ne yɛrɛ ye Musafa dɔn kabini an jini kabini a bi ballon ta kurusi kɛnɛ na Bakari n y'a fa dɔn Alhaji Abibu Jɔp n y'a fa kɔrɔkɛ dɔn Dr Jɔp n ye o fana muso dɔn Bakari i k'a dɔn ayiwa min ye Madame Jɔp Sira Jɔp ye Bakari i k'a dɔn ni Musafa Jɔp kelen a badenkɔrɔmuso de delila ka kɛ ministre ye i k'a dɔn ni hakili b'a la ministre de l'équipement siraba dilan ministre Zainabu Jɔp o y'a badenkɔrɔmuso ye maa se k'a fɔ ko ninnu tɛ maliyɛn ye Bakari k'a dɔn Adama a da ye falako bi tigɛ nka n'a jara a bi se fila min ye Musafa Jɔp ye a y'a fɔ dɔnnikɛla kibarumaw ye i k'a dɔn a cɛkɔrɔba in ka ni fasabandiya kuma Bakari k'a dɔn a t'a se fila sabula min ye kiri f'a ka kaso kɛ n'a ma kaso kɛ n'i ma ɲɛ i bi fɛn fɔ i k'a ɲɛɲini n'i ma ɲɛ i bi nkalon tigɛ nkalon in kɔni min ni tiɲɛ bolo de k'o fɔ ka sin ka taa mɔgɔw bɔ malidenya la Bakari ko kuma ka di da walima karatu ni ŋanamu kuma ka di da Bakari a tɛna se fila ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le Wagadu kɔnɔ a ka bi bɔli la le Wagadu ma an b'u fɔ k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de waati wɛrɛ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le sort de Bamako wula sort de Bamako Laya Jara nin ye a ka fatiri ye hali Laya ko min ye fondation Salifu Keita ye e ko ani kɛnɛrɛ jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ yefegew ni gɔnbɛlɛw ka hakɛ ni k'a ɲini e k'u t'a fɛ sɔɔni ka taa jalakili sɛbɛn don ka ɲɛsin Mamadu Awa Gasama ma wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Gasama ye kɔsada in na a yɛrɛ a bɛ CNT kɔnɔna na wa min ye Salifu Keita fana ye dɔnkilidalaba in o fana ye CNT mamuru ye nka ni maa fila kɔsa in na ka sanga ni Mamadu Awa Gasama ye député kɔrɔ ni CNT maaw ni a ye gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ ka don kɔnɔna na a ye kuma polokotolen dɔ fɔ kuma polokotolen a y'o kɛ anw ka kunnafonidi sira minnu bɛ yen n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye ni o ye télévision sow ye minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni di internet sanfɛla la o kɔni kumaso dɔ de kɛla sababu ye ka wele bila a ma o débat kɔni kɛtɔ la i b'a ye k'a fɔ a da ye falakɔlɔ bin tigɛ bawo a y'a jira k'a fɔ ko jamana ye ko ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ politicien u ma se ka jamana in bila sen fila kan ko min ye gɔnbɛlɛ dɔ ye k'o ka ɲini walasa jamana in bɛ se ka bɔ bolo la cogo min na o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye yefegew ni gɔnbɛlɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔni futinɛna o ka lafasali jɛkulu minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka kule k'a bɔ ko kuma min b'a la ka bɔ min ye Mamadu Awa Gasama da kɔnɔna ye a ka nin kɔrɔfɔ ye k'a kɔrɔfɔ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye min ye maafa juguba min n'o kɛla ka ɲɛsin yefegew ma fana kɔnɔna na k'a ka ja jamana fan wɛrɛw fɛ ko nin ko a ka nin kɔrɔfɔ in bɛ kɛ sababu ye ni k'o kɔrɔfɔ ninnu de don ba la bawo min ye adamadenw ye ko bɛɛ lajɛlen dama ka kan n'i y'an ka jamana sariya sunba ta ka lajɛ n'o ye constitution du 25 février 1992 ye a bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kɔni dama kɛ yan siya ko t'o la diinɛ ko t'a la wa n ye nin ye n fari finmɛ wali n fari jɛmɛ bɛɛ lajɛlen ye maa sugu kelen jamana kɔnɔna na ko n'a fɔra ko e yɛrɛ jɔyɔrɔ min bɛ i la i dalakan lamɛn
bɛ cogo min na nin kuma sugu in na ɲɔgɔn ko ka taa bɔ i da kɔnɔ ko yalima ko nin tɛ kuma polokotolen wa ko nka ko n'a jalaka bɛɛ tɛ fila min ye fondation Salifu Keita ye o ka ɲɛmaaba n'o y'a président d'honneur n'o ye Salifu Keita ye an ka dɔnkilidalaba in ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ yefegew ni gɔnbɛlɛw ka hakɛw kan ni k'a makara olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen bɛ k'u jɔ min ye Mamadu Awa Gasama ye k'a ka wele bɔgɔ jenilen kan a ka wele a ka taa ɲininka a dalakan na wa min ye Salifu bilenni ye n'o ye Salifu Keita ye ale ko Mamadu Awa Gasama k'a kan ka datugu kaso la de fiɲɛ man ka fili ko bawo kuma min filɛ nin ye a da kɔnɔ a jɔyɔrɔ min b'a la o kama a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana ni ka fitinɛ wuli a kɔnɔna na a bɛ jamana ci bawo min ye maa dɔw bɛ jamana kɔnɔna na ne ka kɔrɔfɔ taara kɛ nin ye ka ɲɛsin olu ma ko yalima k'i m'u ka hakɛ i m'a da duguma k'i sen d'a kan k'a terikɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ Fazirikeba n'o ye Laya Jara ye a ko n'a jala k'a bɛ se fila min ye Mamadu Awa Gasama ye ko yalima Isa Kawojimu ka gweli ka bɔ CNT kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔfɛ ko yalima nin kɔrɔfɔ in tɛna kɛ sababu ye Mamadu Awa Gasama o fana ka gwɛn ka bɔ CNT kɔnɔna na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ soirée de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri Mamutu Kamara an ka Tezara premier mi o bɛ karamɔgɔ de waati gara n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ siga t'o la bala cogo bɛ di Boubacar n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Zire Boubacar sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Amadu Kojo Amadu a ko min ye carte d'identité ye i k'a dɔn a dɛsɛra jamana kɔnɔ o ka sɛbɛkɔrɔ fɔ i k'a dɔn ni fɛɛrɛ ni dabali min bɛ tigɛ transition fɛ u k'o kɛ joona mɔɔw ka bugunatigɛ sɛbɛn a fɛn bɛ gwɛlɛyaba de fa bɛɛ lajɛlen la hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn minisiriso min n'ale wakili donnen bɛ nin na u ka kunnafoni dila min ye Amadu Sango ye Amadu Sango kɔni y'a jira k'a fɔ carte d'identité ban tɛ koyi a bi fa bɛɛ fɛ nkalon i k'a dɔn carte d'identité t'i ye ɲɛ yɛrɛ la a ko olu ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kabini masikolo tile 16 commissaire de police 13e arrondissement uso la ka taa yen da la u ni kamalen dɔ bɛnna o bɔtɔ don polisiso la a kamana guwanen diminen don u y'a ɲininka mun de bɛɛ kamalen ni ko a ko ale na b'a ka carte d'identité ko de la carte d'identité in bannen don a bɛ waati jan bɔ wa nin y'ale siɲɛ 6 de ye a bɛ taa ka segin la carte d'identité nɔfɛ a na o na u b'a fɔ taa i kana sini Boubacar i k'a dɔn a b'o kɔni tɛ jaabi ye a ko commissaire de police i k'a dɔn o ka dɔgɔ jamana kɔnɔ min kɔni ni carte d'identité bɛ sɔrɔ yen a ko 3e arrondissement u solila ka taa ye fana u ni muso dɔ bɛnna muso in min ni k'i kale ɲɛji la a ka carte d'identité date bannen don a bɛ waati jan bɔ u kɔni ye ɲininkali kɛ sa n'u ye polisi min ɲininka u b'i kɔ don nka polisi dɔ kɔni bɛ yen o laban nana kuma nka o ko ale tɔgɔ kana fɔ a ko carte d'identité kɔni i k'a dɔn olu yɛrɛ t'a dɔn min don carte d'identité yɛrɛ de tɛ koyi a ko don o don olu tun bɛ to ka ɲininka don o don u bɛ to ka carte d'identité i k'a dɔn den 50 u bɛ to k'o di mɔgɔw ma sɔgɔmada kelen nka sisan 5 i k'a dɔn a mana caya 10 u tɛ ka tɛmɛ o kan tiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ de k'a fɔ carte d'identité yɛrɛ de tɛ yen mun de nana ni nin gɛlɛya in ye ɲininkali bɛɛ a ko waati kelen u y'u to Bamakɔ ka weleli kɛ yɔrɔ caman na dugu caman na u ye ɲininkali kɛ i k'a dɔn commissaire de police bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ carte d'identité t'u bolo i k'a dɔn a gɛlɛya bɛɛ Koro Moti région na u ye ɲininkali kɛ o commissaire la wa u ko jɔnkala ale ka carte d'identité i k'a dɔn ayiwa a bannen don Boubacar an bɛ don nin na ko bi sɛbɛnnikɛla ko ayiwa minisiri min n'a bɛ nin ko in kunna n'o ye général Dawuda Ali Mohamedine f'a ka wuli ka jɔ de boloda ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye carte d'identité bɛ se ka ban cogo di jamanadenw na baara foyi tɛ ka kɛ carte d'identité kɔ a ko hali n'o y'a sɔrɔ min ye Amadu Sango ye Sango kɔni y'a jira k'a fɔ non carte d'identité ban tɛ dɛ a dasilen don yen ka tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ yɛrɛ la carte d'identité tɛ yen sabula mɔgɔw tɔsi jɔlen don commissaire de police tɛ Bamakɔ yan gendarmerie tɛ Bamakɔ yan i k'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min k'i bɛ carte d'identité sɔrɔ yen ni solika wuli y'i jɛ den 5 walima den 10 min bɛ di n'o banna fo dugusɛjɛ u b'a fɔ i ka taa wa karamɔgɔ dɔ tun kana da solika wuli ma dɛ k'i ka dɛbɛ da commissariat da la i t'a sɔrɔ o bɛ tila k'u ɲɛnamɔgɔw de tɔmɔ ka d'u ma o tuma u ka dabali tigɛ carte d'identité a ka mɔgɔw labɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zire kɔnɔ a ka bi bɔli la Zire mɔgɔw k'u fo karamɔgɔ dɔ tun n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko les démocrates les démocrates a kuma bɛ fɛn min kan Bataro a ko
ko min ye logement social ko ye alisa kanga to sura to kanga gwande min ye logement social ba fulani kema fulani ta ani segi min ngela kun fulana ye na kun bola kadi mo ma ko sada ina na kala gele ya bilibili ye ibaye ka fo o gele ya senve ibaye ka fo min ye conseil des ministres no ye ministre ka la nyoye o min no bola ka ke février galo tamele leta ani woro en 2022 ibaye ka fo min ye o logement social ko dili ye kwa ajola o mi so mi no kun zigi ba dili ko kamade no de kun ganga mo ga gasabe mune munu be Allah yin ka fo ba fe ka logement social soro ka commission o yo fana dlo commission flengolo tilani ko da kulunji ka commission kura ni ka osigi singa wani ko fo inta ka laje ni logement ba fla ani kama flani ta ani zegi asorola haglina de fe haglina mini akoninta la en 2015 ni ya ta ka laje arrêté do no ye numéro 2022 mi ngoni o be logement social ko na be amana ni ye logement social bata ani vla keme duru ani biduru ani woro kumvolo o koni gundila kumvlana o de ba fla ani keme flani ta ani zegi o mi ndili gala bisi basai mi ye colonel Asim Goita transition nyama alera de décision ta sa conseil des ministres do seve ta jira ka fo na manya ka fo manga ko ni bola ni kumvlana ndilila ako akalaje nyama jolena mi ye commission yo ka chika boy ministre mi no nyashi me sojo koma no ye brema e kamena ye ale ko ni ajira ka fo do ko ni ba fe ka to achen ni ko ta ko di alema ba o commission mi no sigla ni bara kali gama ale ko ni commission ka sharia bele jile to abulo ka se ka bara inge hagli sigi ni basigi kono ka tara wulo yele so ko ke bara la mi ngoni tara ke ministry so bulo fara to FMB ko bele jile to achen ba o abe famu choko de mena ministry ade ma logement social nyini muna lisi bolengo mu meta ministry den to aye lisiga o ro de nana ni fudnai uma nyini bi uma nyini sini umetu to ake lisi nunu zanvelala bele jile mba jira ka fo mi ye awya ambe gerengelena wala ma me politique to ngelena wala me kulugele ngonna na ngule no na ta fa ye kele ame ansomo ambulu to ado ala ka ko ni logement sozo ona nyini le manga wira ma nyini yere adiku mebe na kesi za ka di uma ni ngali bo me kake mi ye basaro ko mi ye ministry kan wulika joy ko akoni na manya ka fo commission korole o chila wa mi ye logement sozo dili o jola commission intile ngo mamunu ngela sabu kan filibanji ya barake commission dangati do ko ni sigila singa ko yele makame yorod mena o commission dangati ka bara o kunjali bara ni ngeli bo mega ke o jamana ngonna na ko commission dangati u besigi singa wa angetu no segesegeli o be dayala ko ko ka fura da makata kunje ko kanga bonina bawu mi ye malikurai na manya ga fo ningura de ba fe ga fie mali era tabulu kurawla ni tabulu ni nganga nyagi mamunu no lu sembe ala ko kamine ku nyagi oni hake mingaka ukadda uka nyagi li tabulu la ni we zabe mina ya sama ga bo le democratic konna na basaru aka fasiritu wala dirigi membulo bugaka do mbi woni sebanye sebe mi nuka ma info matin so madala kuna foni sebe ni keba atwa de ko Abdoulaye Ouattara ko na jara abi sefla katika uwe mi nye turbinare ikado duguma do wulila ninga ta bi awakati turbinare kan ukiri mingera wal muka ma minu mbebulula uluti jeno ye opma unu demata kiri tika uyere bugasiri ki kado gongoron vili manganti ni pine jeni bugasiri ki kado yangadi nye ndene do ningalo kile muga anikele bugasiri ka anaki nyana kibe mugu budala semene kala ko akwa bi wati jambo dugu flabe ikado ulu kwani ugelebu ni nyanje dugu manga de dugu minuka mako sira koro nyaare kata fara ndige do nyaare ka no bi jala koro jife bugasiri ki dugu ko manga de bu ni nyanje aberta kiri tigala uju dado kuina bugasiri ki mimse ka to kuina la bisa semene kala ko akwi bae ka fo puma be ni dugu la mo abo manga miseni wala mabulu senwa ma yere ikado ti dange wasa awoko ngoni nyeka seka soro mi nye kiri tigala ma uye ulaba nana ukanyema do mine mi nye ay wakatolu datugo wasa seka sekeli to bele jile se ka nyedon mi ni mi minena ikado dirisa nyaare ukama dirisa bleni ani khalifa kulubali bwasiri ki
ke ikado nunu ndi minana foro ninga tu datugo tribunal la minye awakati kasobo bai abini ka kalu kilembo bosiri ke ikado awosegelu ani ko to nyedero obisina bosiri ke andi jenai kaunga maamina ka to do kasola opma on nyere ananda mata kiri tige bosiri ke ikado ko ngoni dukulu manga di dukulu manga mimbe tige du nyare ikado aywa ani awo tige du nyare ikado aywa mingoni nye aywa dirisa nyare ikado minena kaboi khalifa kulubali bosiri ke onake dugudon aywa oluka maye nyandunze aywa ikado bolo fukata se kelere shetane wulilima bosiri ke ikado dugukolo ko amanga tiba abada semene kala ko ni dunye hakilina to kulaje iba ka fo shera kiso debi fe bela ya mariya kun dira wasira ikado mingoni yoro bosule ukake anake sira koro nyare ka olu koni usugo duni ka ta tige do nyare ka dukulu do dika kabini octobre kalo 2019 bosiri ku buta dukulu mboso sabula olu tado ya taknye bosiri ke sharatu ko ni ngunyo ko injo wasa aywa jisuma bi boko inga semene kala ko na tabe ma minu mbi bosira ko nyare ulabana bosiri ke ka jira ka fo tribunal ka kiri olu majeno ye sabula ika do kiri dafalinde o kiri ngoni ntise ko olu kwali bosiri ke ka don denedo maskalo klimu wani kili minye wulika joni jetemine ibai ka fo nyema do ko ni mborasa nyema ko ni mbo ani dito ka bu nofe wasiriki uyu kunda kati awa aturbinare ka bosiriki mami nu sira kati turbinare la ya nyini wajibila uka maaminu mine nimbe folu deka blaka boka sola sabla aywa bingele do luka o sharatu ye minvo luko ndina jenoi boka siriki kado ko uko ndara ke manga de mi mbarka nana bonya sabla ibai ka fotege nana da ma wereka sabla unana manga mi wuli ni polisu ni aywa gendarme ka jija kunde boka siriki ambe puma mina samba sorandola amanga bare bon ko jugu gendarme labana ninga marfo de titi sambe ikado mobi yɛrɛ ka cogo min utoro giringa jola yaro dege shishi bi bɔ karato da ulaba tara tɛgɛ da laji nyare baja nyare min ye aywa saba jara min ye dirisa nyare nu kama ko dirisa bleni ani aywa noel nyare ani ndoma ne toama daba nyare bɔsiriki o yɛrɛ ye aywa finitigila kai min ye muriba ani jamusa nyare dugutigi bɔsiriki ikadu ulaba nana nunu bɛlɛ jile demine sabula ikado manga ingero la nunu nyirai sebene kala ko finitigala kam mimbe yɛrɛ se ka taa do ni jama ina e min nganga ke sababu ye ka mo sabali ka taa ke manga ke bai o abu ke min no fe o ya yɛrɛ ka sɔrɔ di sebene kala ko na jara na sifla ngoni mi doni na kobi ka so bo minene be ka soso tew wasi ni hunde ni na ikado mi ngoni kritikala ye o ya jara ka fo ko indi dani na ko sabulu ba se ka fo ka taa gun ni ngunye sebani anye min bo information kono so badala kuna foni informateur so badala kuna foni karamo do dabatu warambu belajile fo ni yentega do ni sabambe bo sabam no kama ko l'officiel l'officiel ni mami nga fatri o ye ka Richard Kwasi ka Richard Kwasi ko kanga ta ko war jamana ka ma dobe mi ngoni mi ye jela ba kuna foni distramu numbe do ye Facebook ye eko alemati sigo sanvela la wa bawo akunyina lembe ka fo shara bulo do ta me jera konnana mi ngoni mbe na manya ka fo kuma pulo ko do lombe bu dakono zango jugu ya kuma ni nazaro ko pedofili ka fo kebe bade do la ko sangorota o ye saka saka lega ni ka tamne bawo ni ataka laje je gulu do be o sigi mesinga ko war jamana ka na be wele ko plateforme de lutte contre la cybercriminalité ko koni olude ni ma ko volenga korofo salo Facebook tabala ni ka ataka da bo je le tigla mo nyakoro iribulon tigla mo olu koni saka saka je gulu sigi singa wasa ni korofo nunu ma mingela sabu ni ka fulu internet ga akase ka nyini ni ka ye bae ka fo wuli ka jo koni o kala ko sebe wani ma ko volenga ka laje atwa surma de LTN ko koni o ya nyini fo ka tayi bawo kuna fun laba mi no bola plateforme de lutte contre la cybercriminalité mo yoro ka di saka saka ka bo ma o kala sabu te ka tara da kan we bawo ale koni kakala ya koni o tabulo de jome ala abi kakala yɛrɛ de abi sigi sa ni ye video kiri karaw ye ko dla abi mana kaw fo akonna na joni ga demsoni be santa ani sabala ne ko ne mako de bola sisa ni te jani me dire ma langulu danga de hui
Oh, n'a m'o kɛ don min na a b'a fɔ sɔgɔma in na dugu kɔni jɛ k'a ɲɛmɛ ne fan fɛ ne mago bɛ npogotigi la lamɛnbaaw ka hakɛ to min bɛ san 16 fo ka se san 20 ma o kɔni o de bɛ se ka ne nin kɔrɔsiɲɛ nin k'olu kala kan ka kala kɔrɔ malakolo ka diyansɛm ka minɛ ka jɛnɛmina ɲɛ walima ka se k'o ta k'a la jumɛn de k'a kuntigɛ k'a ko ba pewu min ye LCN ye LCN ka nin mana ko o kɔni min ye plateforme de lutte contre la cybercriminalité Côte d'Ivoire jamana kan olu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen de salo ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fɔ n b'a fɔ n'a vidéo yela i yɛrɛ sigi n bɛ kuma na i y'a dɔn sɔsɔli t'o la a welelen a kɔrɔfɔw ta la k'o da tulo kan faamaw fɛ i b'a ye k'a fɔ a jɔn'a na koyi wa a y'a jira fana k'a fɔ k'ale ma ta in lawuli ko kama koyi ale tun bɛ k'a kɛ de walisa min ye sanga ye ani tɔgɔ ɲini don nanzarakan fɔlɔ ma ko bezi wa ale t'a kun y'o a tɔgɔ na kun sa ma Batarama n'u y'a tɛgɛ fila k'a kun ye ka taa bila kaso la a n'a faamuya siga t'o la min ye wulikajɔ kɔni bɛ sen na wulikajɔ kɔni a bɛ na kɛ sabu ye waasa min ye ni ɲɔgɔnna maa kirikaraw ye k'olu kalan ka fɔlɔw vidéo kirikarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ min ye jamana ye taabolo de bɛ a la sariya de bɛ a ko kɔnɔna na min ye LCN ye a kɔni bɛna ka nimisa sa bawo kɔrɔfɔ minnu bɔla a da kɔnɔ nin bɛna kɛ sabu ye k'a ka kasoladon ni k'o ko tɔ ni k'a sinsin nin wuli sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'officiel kɔnɔna na k'a Richard Kwasi a ka fasire don Batiriki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan i k'a dɔn ayiwa a dafara yan'a ka dafa ko min ye nin carte d'invitation don min kɔni nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye défilé de mode association des tailleurs professionnels minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Jelibugu ma k'u bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ olu bɛna défilé belebele ni ka o sigi sen kan o défilé de mode o kɔni kɛ bɛ ka dɛmɛ ɲini ka bɔ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ jɛkulu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bawo n'i y'o ka défilé in ta k'a lajɛ k'a bɛna kɛ sibirido n'o ye sibiri nata ye marikalo tile 26 min ye Jelibugu dolanci kɛnɛ ye ka tɛngu Sotelema na ne ka 16 waati mais mɔgɔ maa bɛ yen n'i bɛ se k'o dɛmɛ o ka nin baara in na musaka boli sira fɛ walima siège ni basiw dili sen fɛ k'o kɔni k'o ni waleɲuman dɔn awɔ yana k'a kuncɛ tugun tɛmɛna ye sa tɛmɛna ye i bɛna min fɔ n y'a dɔn min ye Omar Dia ye a ko écouteur bluetooth ma min ka di ye a laban k'a bɛ n'o dɔ d'i ma biya ayiwa a kɔni k'a b'a di a b'a di a ma don min ye boutique électronique de la nation ye Omar Dia a n'a badenw u bɛ anw lamɛn an b'u fo ka taa se Mahamudu Dumuya ma Imam Mahamudu Diko u ka chauffeur don a fana bɛ anw lamɛn min ye Tijani Sako ye Alusara Warmɛ ka taa se an kunjo Ligue Togo ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Amadu Togola Couture filɛ nin ye Ɲamakɔrɔ Kurani Sarabilenba in da la an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Bakari Sidi Jabate ye chef sécurité physique du personnel BDMSA an b'a fana fo fo ka taa se min ye major de police Gawusu Jalo ye section carte d'identité 7e arrondissement an b'a fana fo an ka foli b'a ye Batiriki waati dafara i k'a dɔn anw m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye farikoloɲɛkɛlaw ye i k'a dɔn Burapele Sidi a n'u ka jamakulu tɔ olu labɛnnen bɛ sisan danni na u bɛn'u coko u da kana dug'a la Barça in ni kurafiyɛ Real de Madrid ko banna entraîneur démissionnaire a bɛ n ko u jɔrɔlen don daba bɛna kuma in fɔ an b'a fɔ koyi k'a ta0 k'a kana t'a la y a pas de remise o bɛ min ɲininkali ko a ye i tugu ka bi dɔ jɛ a ko naani in diyara de ale yɛrɛ maloyara n k'i kun b'a don de ninnu kafiriw don tɛ hinɛ i b'a kala la de u ma foyi y'a la Batiriki i k'a dɔn ayiwa min ye surafanato ye n'o dunna Jagibi kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka Sankɔrɔ bi bɔ ko olu lakadi nɛgɛw karafe Mamutu Kamara Bouakar Sidiki Daba Tunkara a k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen kan wa salam